ayo bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min mina walawalali caman kɛ aw ye mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu filɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ mali silamɛtɔn haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛmaba an fa ani an karamɔgɔba a seyidu sherif usman marani haidara a ye ɲɛfɔli kɛ mawuludu ko kun kan an kuntigi muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli sankunbɛn ɲaɲali baara minnu ni olu cɛra ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'a kun kan ka ɲɛnɛmaya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka laɲini kɔnɔna na ka wele bila karamɔgɔ haidara ma walasa a ka se ka taa mawuludu in baara ɲɛnɛmaya ka taa jɔnɲumanw waju mali pharmacie fura dɔgɔtɔrɔw ka lapasa jɛkuluba syndicat national des pharmaciens privés d'officine Sinapo Mali u ye u ka ɲinini don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ko 13nan baaraw ɲɛnamaya u ko don min ma ko journée scientifique kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya a kun bɛ Mali jamana kɛnɛyako minisiri de ka bonya kɔnɔna na a kɛra ka bɛn alamisadon février kalo tile 20 ma CICB soba kɔnɔna na o de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye a y'aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw an ka waliɲumandɔn foli bɛ ka ɲɛsin aw ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'a fɔ aw ɲɛna a ka aw bisimila an ka ni kunnafoniya in kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ye aw lakulo lasɔmi an don kan na alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ mali silamɛtɔn haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛmaba an fa ani an karamɔgɔba a seyidu sherif usman marani haidara a ye ɲɛfɔli kɛ mawuludu nabawi cɛliko la ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ min kun kan ka sigi sen kan ka ɲɛnɛmaya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka laɲini kɔnɔna na min senfɛ u ye wele bila an karamɔgɔba a seyidu sherif usman marani haidara ma a kana se ka kɛnɛ in sankɔrɔta ani ka wajuli kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka jɔnɲumanw waju karamɔgɔ haidara ka dantigɛli o ko kun kan a sɛbɛntiyara amadu kamara fuseni keyita ani buya kulibali fɛ sherifila jabarani so tɔgɔ la an ka dantigɛli ɲɛmada alhamdulilayi an bɛ fɔlɔ ka ala de fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn y'a fɔ cogo min na tile fila taama kun bɛ an bolo Côte d'Ivoire ni o ye an balima ivoirien minnu bɛ yen ni jamuyata ansaru dinil islamiya baarakɛlaw don u kun y'a ɲini fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka taa buwakekaw ye so dɔ jɔ u y'a jɔ Haidara tɔgɔ la ala sɔnna u dun tilala a baara la u y'a kanu an ka taa o so dayɛlɛ n'o so dayɛlɛ banna an bɛ taa Abidjan u kelen bɛ ka mawuludu labɛn an bɛ taa ka taa mawuludu kɛ ka sɔrɔ u bɛ sira diya bon ala sɔnna alhamdulilahi rabbil alamin an tagara Buwake ayiwa u y'a fɔ cogo min na ala y'an dɛmɛ so dayɛlɛ kɛra an donna so kɔnɔ an sira ye u ye baara min kɛ n'i yɛrɛ taar'i jɔ k'a lajɛ i bɛ masaya segin ala ma so yɛrɛ jɔcogo ani n'i donna kɔnɔ u kelen bɛ ka minɛn minnu k'a kɔnɔ u sara bɛ ala de bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a n'u ye u ye nin so min jɔ garibu ye yarabi ala k'a kɛ alijinɛ so ye ala k'a n'u laban ɲɛ o la an kun kan ka taa Abidjan mawuludu la alors k'an to Buwake Mali ka ambassade min bi Abidjan o ye an wele a ko mawuludu kɛli Abidjan ni waati na jango jama min bi taa la jama in ka bon kojugu bon k'u ka autorité papier c'u ma k'a fɔ an ka muɲu dɔɔni yanni jamana ka basigi ko ni nin waati in tɛmɛna u bɛna lajɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na mais nin sanga in na sécurité kama u k'a lajɛ ka mawuludu bila ka taa ɲɛfɛ u ye o diɲɛ ɲini ka o lettre ci Mali ambassade ma ambassadeur fana ye an wele a ye ci fɔ an ye alors n ye ansaruw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n ko bon fanga ka kan ka bonya de alors ni faamaw ko min an ka to ta la waati ko de don u y'a fɔ nin sanga in na an ka muɲu dɔɔni yanni nin waati ka tɛmɛ
bon sécurité ko kama alors ni fanga ko min silamɛ kan ka fanga bonya yira mɔgɔw la o la n b'a ɲini u fɛ mawuludu u y'a labɛn a ma se fɔlɔ mais ni nin kɛra u k'a lajɔ alors ansaru u ma gɛlɛya foyi don a la u jɛna n'a ye u y'a lajɔ u y'a lajɔ mais u y'a kanu fɔ ne yɛrɛ de ka taa Abidjan mais ne y'a yir'u la ni ne kun taa kun ye Abidjan mawuludu ko de fɛn caman bi ne kɔ yan comme ni a fɔra ka mawuludu bila ɲɛfɛ o la u ka jɛn ne ma an bi segin ka na ci dɔw bɛ n bolo n bɛna olu ɲɛnabɔ bon u jɛna n'o ye hali n'o gɛlɛyar'u ma u jɛna n'o ye alors an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Buwake alors ka sira ta ka sɔrɔ ka segili sira ta ka an faso magɛn ni Mali to o la toujours n bɛ ansaruw fo Côte d'Ivoire ansaruw n b'u fo n bɛ diɲɛ ansaru bɛɛ fo mais kɛrɛnkɛrɛn ma ko bɛ ansaru minnu ka bonda la n'o ye Côte d'Ivoire ta ye n b'u fo k'u waleɲuman dɔn vraiment ko in kɛra u jɛna n'a ye ka tila k'a kɛ bonya kɔnɔ k'a kɛ karama kɔnɔ o de diyara n ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que ni a fɔra sécurité ko bɛ yen ni fanga ko min kɔfɛmɔgɔ kan k'a labato bon u sɔnna ka jɛn n'a ye foyi ma k'a la fɔ an sɔnna an y'a bila o kan vraiment n bi Côte d'Ivoire ansaru n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn n bi dugawu k'u ye ni sini zɔrɔ la ko bɛɛ bi ɲɛnabɔ an b'a ɲini Ala de fɛ Côte d'Ivoire Ala ka basigi don a kɔnɔ Ala ka hakilisigi don a kɔnɔ Ala k'u hakili sigi Ala ka tɔɔrɔ bɛɛ bɔ Côte d'Ivoire Ala ka tɔɔrɔ bɔ jamana in bɛɛ kɔnɔ Mali wo Burkina wo ka taa se Niger c'est-à-dire tɔɔrɔ bi yɔrɔ o yɔrɔ Afrique an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka tɔɔrɔ bɔ yen ka hakilisigi na ka basigi na ka basigi yɛrɛ don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ yarabi Ala k'o nɔgɔya an ye Ala k'o sabati an ye Ala kira bonya kama parce que ne b'o de fɔ ansaru k'a faamu olu ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye dɔɔni Ala de y'a kɛ n'olu k'u bi ko o ko kɛ n'a sɔrɔla mɔgɔ 1000 de b'a ko kɛ ka kɔrɔ olu ta ka ca mɔgɔ 100,000 hali sisan mɔgɔ dama min kun nana ni mawuludu in na n'i y'a jateminɛ a ka ca maa 100,000 bon aw ka ko ni maa si ta tɛ kelen bon o la ni fɛn min ye fanga siran dɔɔni a bɛ ko t'u ta la n'u ko an k'a lajɛ ka ɲɛfɛla kɔnɔ o tɛ kojugu ye o nin zanga in na sécurité ko kama u yɛrɛ sɔnna a diyara ne ye n y'u fo k'u waleɲuman dɔn mais toujours an bɛ dugawu de kɛ jamana ninnu Ala k'a bɛɛ basigi Ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ Ala ka tɔɔrɔ bɔ a bɛɛ kɔnɔ Ala kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul amina ya rabi alaw i n'a fɔ komi ladala san o san alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka section u bɛ an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli sankunbɛn nisɔndiya kɛ ka kɛnɛba sigi sen kan ɲina o wajuli kɛnɛ sigira sen kan k'o ɲɛnamaya ka bɛn février kalo tile 14 ma kɛnɛ yɛrɛ yanga bonyana ni alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a se dɔ Sherifo Ahmed Tijani yeli ye kɛnɛ kɔnɔna na Umu Kulsum Jabi ale ka sɔrɔlen don Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la a ka jatala ye Abdurahmane Male fɛn minnu sɔrɔla u bolo an ka jɛ an k'u ɲɛmada. An karamɔgɔ Sherif Ahmed Tijani Haidara a n'a ka taamadenw u bisimilala san'a laminiw fɛ ni nisɔndiya caman ye wasa Jamiyatu Ansardin u nisɔndiyalen u bɛ waleɲumandɔn foli kɛ an karamɔgɔ na an fa la Seyid Sherif Usman Madani Haidara la ka d'a kan a y'a denkɛ Sherif Ahmed Tijani min bilali kɛ ka taa far'u kan k'u ka mawuludu ɲɛnamaya. Alhamdulilahi rabbil alamin nisɔndiya min bɛ anw na an tɛ se k'a fɔ. Ni ko nisɔndiya batɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma fa daji b'a fa vraiment nisɔndiya min b'anw na bi an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que jama min kundalen b'anw kan bi ka daminɛ kunasiyɛn ka se kunu ni bi ma a ka bon adamaden hakili ma tiɲɛ yɛrɛ la an ka nisɔndiya dan sagolen don vraiment n bɛ se ka min f'i ye nisɔndiya ka o yɔrɔ ye. Samedi don février kalo tile 15 10h tile waatiw la an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tijani Haidara a taara waleɲumandɔn foli kɛ san maabaw la a dɔnnibagalakaw ani a maakɔrɔw. Ko ka Ala barika da ayiwa an bɛ barika da Ala ye ka segin ka barika da Ala ye Sherifkɛ a ɲuman bɔra Bamakɔ a n'a ka délégation ba ka na san an b'a fo bɔn ye la ka barika da Sherif Usman Madani Haidara yɛrɛ ye a ye den min bila ka na nin ye sira kɔrɔ ye
kun min bɛ anw bila o la an ye o sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba de kɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale sera yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca la a ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa sen jɔ dugu maabaw la maratigiw ani dugu karamɔgɔ imamu a bɛ taa sen jɔ olu la ka foli kɛ o kɔrɔ an y'o sɔrɔ ale nɔfɛ laada la mais an b'a dɔn fɛn fɛnɛ don fɛn min fɛnɛ ni o ye fɛn laɲininen de ni i sera dugu kɔnɔ ka ɲɛsin dugu maabaw ni o ye dugu maratigiw ye ka jɔ u la ka foli kɛ o ye bonya de ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya na i nana diinɛ tɔgɔ min na silamɛya tɔgɔ min na ka fɛnɛ ka jɔ i silamɛɲɔgɔnw na imamuw la karamɔgɔw la ka foli k'u ye an b'a dɔn o ye fɛn laɲininen de ye tuma bɛɛ ka balimaya kurakuraya ni o de ye silamɛya balimaya ye ni kuranɛ ko tɛ innamal mu'minuna ikhwa mumini bɛɛ ye ɲɔgɔn balima ye a bɛ o kurakuraya ani ɲɔgɔn cɛ. Samedi surafanatɔw dule wajulu kɛnɛba sigira stadi Baseku Danbele kɔnɔna na wajulu kɛnɛ min kan bayakɛla caman de sɔrɔla. O bɛɛ kɔfɛ ka tila ka na wajuli baro sigi sura o wajuli baro in an famana ne kɔni ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ sabu munna a ye wajuli kɛ inshallahu a y'a kɛ ni lahalaya min i b'a dɔn nin ye hasimiye yɛrɛ yɛrɛ ye inshallah ka tila ka na baya ɲɛfɔ min ye kabakoya baya in kɛcogoya ani minnu ye baya kɛ ma deli k'o ɲɔgɔn de n'i ye kini lajɛ n'i ye numan lajɛ n'i ye kunkelen lajɛ a bɛɛ falen bɛ jama de la a jama yɛrɛ baya kɛcogoya ne kɔni ma deli k'a ye fɔlɔ ala de b'o seereya donc o ye nusajakoba ye o ye wasakoba ye anw bolo sura wajuli kɛra cogo min na donc an bɛ ala de deli hali bi yarabi bonya ni karama ni yɛrɛmajigi ni kɔrɔta min bɛ a la hali bi ala taala ka dɔ fara kan yarabi ala ka n'a wasa a nana hɛrɛ la cogo min na ala ka ɲuman segin. ti fila fara ala kan ti suɲɛli kɛ ti jɛnɛya kɛ ti n den fara ti namara kɛ sen kɔrɔ ba kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Pharmacie fura dɔgɔtɔrɔw ka lafasajɛkuluba syndicat national des pharmaciens privés d'officine SINAPO Mali u ye u ka ɲinini don kɛrɛnkɛrɛnnen ba sigi ko 13nan baaraw ɲɛnamaya u ko don min ma ko journée scientifique an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ sigira kɛnɛyako minisiri ka bonya ni karama de kɔnɔna na ka bɛn alamisadon février kalo tile 20 ma Centre international de conférence de Bamako CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya soba kɔnɔna na Alhamidou Badini Ibrahim Koulibaly Sherifla Jabara ni so tɔgɔ la olu de kɛra baara seere. Lada do san o san pharmacietigiw ka lafasajɛkulu n'o ye syndicat national des pharmaciens privés d'officine ye SINAPO a bɛ tile kelen ta ni k'u kɛ hakilijakabɔ don ye n'o k'o ma ko journée scientifique ni nin y'a ta k'o 13nan ye dakun belebele mun talen do fɛ ɲinɛ n'o ye thème central ye o bɛ pharmacie baarakɛlaw minɛ cogo ɲuman ko fɔ n'o k'o ma ko management des ressources humaines à l'officine nka dakun wɛrɛw fana talen do kadara kelen kɔnɔ mun bɛ pharmacie labaara cogo ɲuman ko fɔ ni ka furafeerelaw ani pharmacietigiw cɛ hakɛ matarafali ko fɔ. Aw yɛrɛ y'a constaté chaque san o san an bɛ journée dɔ kɛ n'an b'a fɔ ko journée scientifique o journée scientifique in kun de ye anw bɛ baara min kɛ fɛnw bɛ yɛlɛma dɔnniyaw bɛ yɛlɛma dɔnniya kuraw bɛ na donc an dɔgɔmani ye san kɔnɔ k'an tɔɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ an ka u la kalan kuraw d'u ma fɛn kura minnu bɔra k'olu d'u ma donc journée scientifique ninnu bɛ don cadre de kɔnɔ n'an b'a fɔ ko formation continue mɔgɔninfin kalan tɛ ban i bɛ don o don i bɛ dɔ bɛ taa kalanso donc ɲinan an y'a jateminɛ ka thème dɔ ta k'o sɛgɛsɛgɛ k'o bila an bɛ n'o présenter sisan nɔ an tɔɲɔgɔnw na. SINAPO ka nin hakilijakabɔ kɛnɛ n'o k'a ma ko journée scientifique a na kɛ sabu ye ka bɔ ni fɛɛrɛ ɲuman ye n'an k'o ma ko recommandation n'o na lase jamana faamaw ma jamanadenw ka kɛnɛyako binankun kan ani pharmacie ko bɛ se ka don ba la cogo min na Mali jamana kɔnɔ. O thème ye an yɛrɛ ni an ka baarakɛɲɔgɔnw an ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani pharmacien minnu bɛ baara kɛ n'anw tɛ baarakɛyɔrɔ la pharmacie kan ka min kɛ ou bien n'anw yɛrɛ taara sisan nɔ voyage janw na san 1 san 2 san 3 pharmacien b'a remplacer o kan ka baara min kɛ ou bien an ka baarakɛla ninnu minnu bɛ furaw di banabagatɔw ma
olu n'an ka rapport kan ka kɛ cogo min na an kan ka baara kɛ cogo min na bonya ni karama kɔnɔ o ni olu kan ka banabagatɔw bonya cogo min na n'an b'a fɔ la gestion des ressources humaines à l'officine ou le management des ressources humaines. A kɛlen kɔ ka Sinapo ka nin wulikajɔ tare Mali pharmacietigiw ka jɛkuluba n'o ye ordre des pharmaciens ye o maa ɲɛma a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin o baarakɛɲɔgɔn n'u dɛmɛɲɔgɔn jɛkuluw ma o ka wulikajɔ la sanga ani waati pharmacietigiw ka laɲiniw se sabati cogo minɛ ni ka jamanadenw ka kɛnɛyaw matarafa ni fura ɲuman sɔrɔli ye. San o san ni laada de nin b'a to an bɛ se ka degun ban an b'a fɔ an ye mun sɔrɔ an ka mun kɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ani ka formation dɔ kɛ hakililaji dɔ kɛ an ka tɔndenw ye pour que u bɛ se k'u ka baara matarafa cogo min na. ɲaɲiniw ka ca komi président Sinapo président y'a fɔ ko caman kɛra n'o kɛra gɛlɛyaba minnu kɛra an mako la an y'o fɔ fɛɛrɛ min se ka tigɛ pour que a se ka ɲɛnabɔ an bɛna fɛɛrɛ min tigɛ pour que gɛlɛya wɛrɛ kana y'a la tuguni pour que jamanadenw ka se k'u ka fura sɔrɔ nɔgɔya la a n'a sɔrɔ yɔrɔ ɲuman na donc kuma dɔ fɔra. Bon an y'a fɔ k'a fɔ bɛɛ k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ ko baara min don a ma nɔgɔ don o don ɲɛbila don k'an ka sigi an ka kuma an ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na jamanadenw bɛ se ka u ka fura sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ. Walasa ka nin kɛnɛ sankɔrɔta Mali dɔnko seko tigilamaw n'an k'o ma ko Ensemble instrumental du Mali olu tun bɛ yen nɔ jama ka nimisiwasa kama. Syndicat national des pharmaciens privés d'officine Sinapo n'o ye pharmacietigiw ka lafasajɛkulu ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ a ka journée scientifique san wɛrɛ ta Ala k'o don yira an kɛnɛma na. Amina yarabi Gundara dugu kɔnɔna na Kontela commune rurale bolo fɛ tile saba dɔɔni kankuruyali dɔ sigira sen kan min ni anu donna février kalo tile 14 ka taa kuncɛ février kalo tile 16 ka ɲɛsin sifinnakaw ma énergie solaire o ɲɛdɔn sira kan ni o ye courant sɔrɔ sira ye min bɛ taa tile la dɔɔni kankuruyali hakilina ɲuman yɛrɛ bɔra Samba Kulibali la fanga ɲini jɛkulu PRVM Fasoko o ma ɲɛmaaba dɔ don secrétaire général Sadio Sidibe ani Nuhum Kono Sherifla Jabarani Sotɔgɔ la olu de kɛra an ka taamaden ye fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'u lajɛ. Maa kɛmɛ bɔ ɲɔgɔn ko olu de garijɛgɛ donna kalanbolo dɔ la minnu si b'a daminɛ san 13 fo ka taa se san 45 ma nin tile saba kalanbolo in a bolila fɛn min ni min kan o de ye énergie panneau solaire ni o tɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn bɛ baara kɛ courant na min b'a to ka lumière di kalanbolo in senfɛ karamɔgɔ ye module 3 o ye min ɲɛfɔ kalandenw ye ani panneau composition ye fɛn min ni min ye ani fo ka taa se antenne parabolique o sigi cogow ma tile saba kalan in bolila o module 3 de kan ni a kɛra Kontela mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min ni a bɛ wele Gundara. Tile saba an bɛ yan formation na ka génie kɛmɛ formé panneau bɛ monter cogo min na antenne parabolique bɛ monter cogo min na donc formation yɛrɛ organisera Sama Kulibali fɛ. Maa minnu garijɛgɛ donna tile saba kalan in na ni a hakilimaya bɔra Samba Kulibali la ni ale ye PRVM Fasoko ka secrétaire général ye kalandenw ka kuma la ka a kɛra sababu ye ka olu ka dɔnniya kawuriya fɛn bɛ tali kɛ panneau baara kunkanko fo ka taa se antenne parabolique ma Kontela mairie min tun bɛ kɛnɛ kan ani fo ka taa se dugutigi ka nɔbila min tun bɛ yen nɔ olu fana y'u ka nisɔndaya jira ka sababu kɛ tile saba kalan in nafa ni a bɛna kɛ sababu ye ka doni caman ta ka a bɔ olu kun hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ wari bɔ bilen ka panneau sigi ani fo ka taa se antenne parabolique ninnu baaraw ma o nisɔndiya hokumu kɔnɔna na u ye foli ani tanu kɛ ni ka tila ka dugawu fana kɛ k'a ɲɛsin maa min kɛra formation ye sababu ye u ka dugu kɔnɔ. Formation ye nafa min lase ne ma a nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que 3 jours formation kɔnɔ an ye fɛn min faamuya kɔnɔ Kontela sigili sisan tɛ an ma deli ka nin formation ye ɲɔgɔn yɛrɛ ye mais an bɛ formation kɛbagaw fo an bɛ Samba fana fo. Formation mun na denmisɛnninw y'a kɛ sisan nafaba de b'a la denmisɛnnin kɛmɛ de formé la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni formation modèle ka organiser commune kɔnɔ donc mɔgɔ mun kɛra initiateur ye an kan k'o fɔ. Formation fɔlɔ le jeni bon tile saba min ni ka kala a diata Kontela gartigo bɛɛ bɛ Samba Kulibali fɔ la n'a nɔfɛ mɔgɔw fɛn bɛ Samba Kulibali la hɛrɛ o fɛn dulu b'a la hɛrɛ. Maa min ni ale ka haminako ye bibi in na Bafulabe mara bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirako ta fan fɛ ji ani fo ka taa se kalan nin cɛba in ka haminako ye nin bɛɛ ye bibi in na baara caman kɛra Bafulabe mara kɔnɔna na o bɛɛ sababu bɔra Samba Kulibali ni ale ye PRVM Fasoko o ka secrétaire général ye baara minnu kɛra sababu ye ka yiriwa ani ɲɛta sabati Bafulabe mara kɔnɔna na.
kontela denmisɛnninw sera ne ma kalo tile 25 pour que ka ɲini fɛ an ka se ka u former ou bien an ka se ka baara ɲini ka d'u ma baara min n'u bɛ se ka dɔ k'o la u yɛrɛ b'a dɔn ka taa kɔfɛ kɔgɔji la caman de ni bɛ ka to a la n y'a ye u y'a yira n na fɛnɛ k'a fɔ dɔw bɔra ekɔli la u t'a dɔn u kan ka min kɛ muso furuw sera a ka gɛlɛn a dɔw n ye layidu ta u ye k'a fɔ ni ala sɔnna dɔnniya fitinin min bɛ an na an b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ komi Kayi région n'i y'a lajɛ tile de bɛ Kayi donc an bɛ se ka tile ni exploiter an yɛrɛ fɛ ka nafaba bɔ a la min bɛ se ka population fɛnɛ nafa hukumu kɔnɔna na an ye mɔgɔ bɔ Bamakɔ ka na tile 3 formation k'u kun panneau solaire bɛ sigi cogoya min na batterie bɛ sigi cogo min fo ka taa se antenne parabole bɛ sigi cogoya min na parce que n'i y'a lajɛ Kontela lamununen don kulu de fɛ i b'a fɔ u tigɛlen bɛ diɲɛ na parce que télévision ko ka gɛlɛya donc ni nin baara ninnu sera ka kɛ information minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ u bɛ se ka b'olu kalama en même temps tagali min bɛ kɛ diɲɛ kɔfɛ ni dɔw ni bɛ to a la waati bɛɛ a bɛ se k'o fana bali maa min ni ale de ye nin baara kofɔlen ninnu bɛɛ sababu ye ni ale yɛrɛ ye Maïnaka ye parti PRV faso ko o fana ka secrétaire général don a kɛra sababu ye ka tile 3 kalan in k'o sigi min b'a to nin dugulama ninnu gɛlɛya minnu b'u kan dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya sɛnɛ o n'a ɲɔgɔnna caman Sanba Kulibali a kɛla k'a jira k'a fɔ ko ale ka haminako ye min bibi na gɛlɛya min bɛ nin dugukofɔlen maaw kan o bɛ se ka ban cogo min na nka a ma da o dɔrɔn ma a kɛla ka layidu fana ta k'a jiru la k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ko a tɛna kɛ dalamaka dɔrɔn ye muso 10 de b'a la min bɛna se ka baara kɛ a yɛrɛ ye ani cɛ 90 ɲɔgɔn na donc vraiment a bɛ kɛ kunnawoloba de ye an b'u encourager k'a fɔ an bɛ t'u kɛrɛfɛ an tɛ an janya de formation kɔni kɛra bi mais n'ala sɔnna téléphone b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ t'u kɛrɛfɛ pour que hali bi u se ka dɔnniya u ka dɔnniya bɛ se ka walakata cogoya min na ka se ka nafa se u yɛrɛ ma ka se u ka dugu ma ka se bɔfilɛbɛn cercle ma Mali fana bɛ ka nafa fana sɔrɔ an b'aw hakili jigi k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni wale damadama ye photo de famille fo ka taa se diplôme di ani émission kura min ni a b'a la ka bɔ nin waati la Sherifula jabaranin kan ni a kɛrɛnkɛrɛnniyalen bɛ Mali sifinakaw bɛɛ kama ni a bɛ wele jeunesse et développement. Bolola baara degeli kalanso min bi wele Centre Marijɛ Ɲare ni u ka baaraw bi ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la fini tigɛcogo degeliko modèle bɔcogo ani a kalani degeli cogo kunkan bonyamasegin kɛra o kalanso in tigi ye ni waleɲumandɔn jɔnjɔn dɔ tali ye ka kalifa la jamana maaɲɛmaw fɛ u k'a ma Chevalier de l'Ordre National du Mali ka da o bonyamasegin de kan ka ɲɛsin a ma barisabu ka da ka cɛsiri baaraw bonyanen don kosɛbɛ ka sanga ni Centre Marijɛ Ɲare in yɛrɛ jɔli ye sifinakaw ka dɔnniw kanwuriyaliw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la npogotigiw ani cɛlamɔgɔw ka sanga ni o décoration in de Centre Marijɛ Ɲare a ma ɲɛmaw ni o ye direction ye u ye kɛnɛ sigi sen kan Mamadu Ɲare tɔgɔ la ni o yɛrɛ de kalanso in tigi ye walasa ka se ka a jira la k'a fɔ bonya in jara u ye a bɛnna u ma Abdul Karim Sakɔ ani Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlen don a bɛ fɔ min ma Centre de formation professionnelle en coupe et couture Marijɛ Ɲare ale ye baara degeyɔrɔ ye min sigila sen kan san 1992 a ka baara sin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma min ma o ye finiw kalacogo ye kabini kupuw la n'o y'a tigɛcogo fo ka taa se couture ma n'o y'a kalali yɛrɛ ye ka taa dayɛlɛ don na ka na se bi ma a ye maa minnu kalan o bɛ taa maa 2000 ni dɔɔnin na cɛ ni muso la an bɛ don min na bi olu caman kɛ bɛ kɛnyɛrɛye tigiw ye ka sababu kɛ kalan sɔrɔlen ye Centre Marijɛ Ɲare kɔnɔ o wulikajɔ n'o cɛsiriw bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye bi yɔrɔtigi n'o ye Mahamadu Ɲare ye ale ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ministre min ka baara ɲɛsin bɛ bolola baarakɛlaw ka koɲa ma o ye jɔnjɔn d'a ma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la a bɛ fɔ min ma Chevalier de l'Ordre National du Mali k'o kɛ waleɲuman dɔ ye ni ka cɛsiri o ɲin'a fɛ hali bi baaraw la n'o ye kalan ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma o tɛ se ka sabati abada f'a ka sɔrɔ kalan ni faamuyali o jidelen don donc an nisɔndiyalen don bi an siwalen don parce que an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Centre Marijɛ Ɲare promoteur ye a décorer an nisɔndiyara mais o sababu fana bɔra président de la république la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye décoration in b'a yira k'a fɔ an bɛ ka fɛn min kɛ jamana kɔnɔ a bɛ ka ye donc halisa an n'an baarakɛɲɔgɔnw an bɛ continuer k'an jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in ka se ka taga ɲɛ
ministri y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la a bɛ baara min na jamana kɔnɔ n'o ye denmisɛnninw ka kalan ye kɛrɛnkɛrɛnya ma kalali sira kan n'o ye finikala ye ko jamana ɲɛmaaw u b'a dɔn fɛn min yɔrɔtigi yɛrɛ ye Mahamadu Ɲare a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban ka welewele kan kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu bɛ kalan n'a ka yɔrɔ la k'u bɛɛ lajɛlen ka nin kɛ ladegelifɛn ye ko baw maa n'i ye baara ɲuman min kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ. An bɛ mun fɔ anw y'an cɛsiri cogo min na ka se ka baara in kɛ u ka se k'a faamuya ka nafa sɔrɔ a la parce que bi Marijɛ Ɲare dayɛlɛ 92 ni sisan cɛ tile 2 tɛ dɛ mais Marijɛ Ɲare ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo donc ni président y'o dɔn ka anw décorer o b'a yira an na ko halisa an kan ka fɛn de kɛ min ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ni Ala sɔnna a tɛmɛ u bɛna ye an bɛna baara min kɛ tuguni ni kɔni an b'an cɛsiri de sa ni ye courage de d'an ma an bɛ se ka médaille wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin ye an jigi bɛ dɔ wɛrɛ fana kan k'a yira jamana kɔnɔdenw na ko jamana in ti jɔ n'an ma baara kɛ an bɛ baara de kɛ adamaden n'i ye baara kɛ i ka sara ye min ye i b'o sɔrɔ. K'a dɔnniya k'a fɔ centre de formation professionnelle Marijɛ Ɲare a dagayɔrɔ yɛrɛ filɛ nin Falajɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Mauritanie jamana ɲamakura ni o ye Ulu Ghazouani ye a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ maa saba ɲɔgɔnna bɛ politiki binna k'u kan minnu n'a kun jirala k'a fɔ u ni minɛni ka kan minɛni in tɛ kɛ bilen wa jaki fɛn o fɛn ɲɛsinnen kun don u mɔ a bɛɛ bɛ bi ka bɔ u kan jamana ɲamakura Ulu Ghazouani ka nin ŋaniya in a bɛ kɛ sababu ye ka danfaraba don ani maa cɛ maa min ye bolongɔninde siɲɛ a mɔ ko fanga ɲini dɔ k'a ta k'a kɛ ale nɔnabila ye jamana ɲɛmaaya la n'an n'o bilama yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn ganfɔ bilen jamana ɲamakɔrɔ kɔni Mohamed Ould Abdelaziz o min gɛmɛ gɔ kelennabila ye bi fanga ɲinitɔ kɔnɔ tɔnden fanba fɛ ni ka tugu a ka maakura jirale la n'o bɛ jamana ɲɛmaaya la a nɔna bi wa fanga sinamatɔw fɛnɛ kun ye nin laɲini de kɛ ko jamana ɲamakura ka maa minɛnenw bilali daminɛ n'a ma ɲa k'a b'a fɛ politiki bina k'u ka basigi maa sabaw minnu bilala tɔgɔtigiba fila b'u la fɔlɔ o ye Mustafa Limamu Shafi ye n'a kun fɔra ko nazara kun minɛna cɛcɛ kana jamana dɔ kɔnɔ bamanjimow fɛ a ka ca la ni maɲi Mauritanie jamana den farafina jamana ɲɛma caman kun b'i bolo mɔnɔbɔ ale de nɔfɛ a ka kɛ soronani donba ye o kɛra sa ka wari doni ka taa di bamanjiw mɔ sa wa o kɔni kɛra sira o sira kɔni ɲɛ a kun ka teli kɔni nazara bɔli la bolo la ni bamanji kun ye nazara minɛ wa Burkina jamana ɲɛmayaso kɔrɔ Blaise Compaoré ka fanga kuma o baarakɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kundu n'a kun fɔra ko bamanjimaw kɔni ɲɛ maa minɛ Mali ni Burkina danjɛ wali kelen Niger ni Mali danjɛ Niger ni Burkina danjɛ ni Faransi mago jɔra Burkina Faso ma ɲɛma la o doni kama Blaise Compaoré ko n b'a fɛ n ka jamana den minɛnen ka bila Burkina Faso jamana ma ɲɛmaw fɛnɛ kun bɛ tɛmɛ ni nin de ye ni o ye Mustafa Limamu Shafi ye a ka ca la o nazara bi bila dɛrɛ fanga kɔrɔ ni o ye Ould Abdelaziz ka fanga ye o de kɛ kun bɛ ka kere wa wuli ka ɲɛsin a mɔ ko a man ka a se ka don Mauritanie jamana kɔnɔ jamana ɲamakura nanen Ulu Ghazouani o de filɛ nin ye k'o wuli ka bɔ a da la maa filanan o ye Mohamed Bouamatu ye waritigiba don banki baarakɛla kɔrɔ don jamana ɲamakɔrɔ yɛrɛ Ould Abdelaziz kanumɛkɛ don nka u fɔra ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ wariko yɛrɛ de fana ye nafolow labaara cogo kanumɛkɛ fɛ o ma taa jamana ɲamakɔrɔ jiminzira fɛ u ye ɲɔgɔn bila u y'o to la jamana ɲamakɔrɔ nana kiiri kwa wuli ka ɲɛsin kanumɛkɛ mɔ Mohamed Bouamatu k'a fɔ wasadensigi kalata senfɛ a kun b'a fɛ ni ka wasaden dɔw damu jango olu ka se ka dɛmɛ fanfɛ fa min y'a ɲanafan ye n'o kun tɛ jamana ɲɛma ɲanafan ye caman y'a jira k'a fɔ jamana ɲamakura Ulu Ghazouani ka nin ŋaniya in a b'a jira k'a fɔ bɛn tɛ ani maa cɛ maa min y'i bolongɔninde siɲɛ a mɔ fanga ɲini dɔ kɔnɔ ko k'a sugandi k'a bila ale nɔna jamana ɲamakɔrɔ ka sabu kɛ bi jɛkulu yɛrɛ dɔ sigi bɛ wasabilo kɔnɔ min ka baara bɛna bɛn jamana ɲamakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz ka sanda fanga jateminɛni mɔ wariw minnu labaarala kɔnɔ wari ninnu labaarala jɛlenya la wa marchew minnu dira a kɔnɔ surɔfɛn minɛna wa k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'u dɔn o ŋaniya de seren bɛ jamana ɲamakɔrɔ kama bi a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔndenw fɛ wasabilo kɔnɔ kunun ko minnu kun tɛ se k'u ɲɛ jɔ a ɲɛ la kɔni
Tunisikaw fɛ minisiri ɲɛmaakura Elias Fakafaki ye a jira k'a fɔ a ka gouvernement ni o ye jamana ɲɛmayaso minisiriw ye a tɔgɔw bɛɛ lajɛlen dafara fanga ɲinindɔ min kɛmɛ ka silamɛ diinɛ berefini biri a yɛrɛ ka ko ENNAHDA o kɛlen ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka bagabagaliw kɛ a labanna k'i mɔsɔn k'a jira k'a fɔ nin gouvernement kura min bɛna na wasabilo kɔnɔ Tunisie walasa danaya ka d'a kan wasaden fanba fɛ k'u bolo kɔrɔta ka danaya d'a kan ENNAHDA fanga ɲinindɔ ka laɲini kun ye minisiri so minnu bɛ yen ni olu ye minisiri so jɔlenw ye olu ka bila a ka bolo kan nka minisiri ɲɛma Elias Fakafaki ma sɔn ENNAHDA ka hakilina mɔ a ye minisiri so jɔlenw bila maa minnu ka bolo kan o ye maaw ye minnu ka dɔndaw ka wuriyalen don ni u k'u ma ko indépendant jɔnyɛrɛ ye u tɛ fanga ɲinindɔn kɔnɔ a y'a bila olu de ka bolo kan Elias Fakafaki jamana ɲɛmaakura ka Yasa Sayɛdi ka danaya ma don k'a sabu k'ale de y'a sugandi ka kɛ minisiri ɲɛma ye ENNAHDA fanga ɲinindɔ dɛsɛlen ka minisiri ɲɛma jira bawo olu ye maa min jira n'o taara wasabilo kɔnɔ ko danaya ka da u kan wasaden minnu bɛ yen ni olu ni ENNAHDA tɛ hakilina kelen na u banna o minisiri ɲɛma la o kumana sariya kun bɛ a kanu fanga ka segin jamana ɲɛma de mɔsa ale ka minisiri ɲɛma dɔ jira danaya fɛnɛ ka da o ka wasabilo kɔnɔ ENNAHDA fanga ɲinindɔ de fɛnɛ kuma fɛ ka ta juru sara bere ta ka o minisiri ɲɛma kura de fɛnɛ sɛgɛrɛ ni o ye jamana ɲɛma ta jiralen ye nka a ma ɲa min kɔ a seginna kɔ k'a jira k'a fɔ a laban na danaya d'a ka ten ko a kun ye jamana ko de ye a kun ye faso ko ye n'u k'u b'a lajɛ k'u ban ni minisiri ɲɛma fɛnɛ na jamana minisiri ɲɛma da na to wa n'a jagoya jamana ɲɛma ka Yasa Sayɛdi ka a ka kalata dɔ kara kuru la ni o ye wasadensigi kalata ye sariya ye a jira k'a fɔ ni marisikalo tile 15 nata kɔni dafara ka sɔrɔ minisiri ɲɛma ni minisiriw ma se ka lakodɔn jamana kɔnɔ bɛɛ ko bangɛr'u la wasabilo kɔnɔ o kumana kalata kura de kan ka labɛn o kumana k'u na danaya da ni minisiri ɲɛma kura in ka ni o ye Elias Fakafaki. Libékaw ka kɛlɛ desi Marshal Khalifa Haftar ye dandigɛli kɛ Rusilakaw ka kunnafoni di gafe dɔ kɔnɔ ko Sputnik News k'a fɔ Turki jamana ɲɛmɔgɔw bɛ bɛnbɛnbɛn min na k'a ɲɛ b'u la u ka dɔn k'a fɔ n'u y'a kɔrɔbɔ u b'ale sɔrɔ u ɲɛ Libi jamana kɔnɔ maa tɛna ni tulonkɛ Libi jamana na k'ale balolen to a ko fɔ a ka sidɔn k'a fɔ sigikafɔ min n'u donna Allemagne jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Allemagne duguba la Berlin ni diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies kɛmɛ k'a sigikafɔ kɔkɔrɔma don o sigikafɔ in ko Libi jamana bɛɛ ni a basigi de o kumana ni setigi jamana u bɛ min kɛ u k'o kɛ o sigikafɔ in ka don bala n'o tɛ don bala fɔ Turki jamana k'i to o sigikafɔ naamu kɔnɔ ka na ni mercenaires ye Libi jamana kɔnɔ k'a bɛ gouvernement lakodɔnnen kɔkɔrɔma don ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye k'a tɛna kɛ ɲɛbosolen ɲɛna a ko bawo k'a sɔminen don k'a fɔ Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan n'a ma ɲa k'a fɔ ale bɛ ka Tripoli fanga de kɔkɔrɔma don Fayez El Sarraj ka gouvernement a namɛ ni mercenaires caman ye ka bɔ Syrie kɛlɛ la Libi dugukolo kan minnu mina kɛ Fayez El Sarraj dɛmɛnanw ye k'ale n'a ka mɔɔw kɛlɛ k'o kumana k'u ka dɔn k'a fɔ u b'ale sɔrɔ u ɲɛ a ko diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ Berlin sigi Libi jamana kunka a kan ka kɛ sababu ye ka Libi jamana mugu mankan da o tɛmɛnen kɔfɛ bariko min dan bɛ maramafɛnw kun maramafɛn kana feere setigi jamanaw fɛ Libi fa dɔ la kelen mɔ ko ka lajɛ ko labatu nka Turki jamana bɛ k'i dɛn ka Fayez El Sarraj dɛmɛ ni mercenaires ye wa Turki kɛlɛcɛw yɛrɛw dɔw bɛ Libi dugukolo kan yɛrɛ Fayez El Sarraj ka kɛlɛcɛw tula minnu bɛ labɛn na don nataw la k'a fɔ k'u b'u ɲɛsin ale n'a ka mɔɔw ma k'u kɛlɛ k'a b'a bɛɛ kalamɔ. Sudan du Sud jamana ɲɛmaakulaw minnu fɔlen kun don ɲɔgɔn kɔ jamana ɲɛma Salva Kiir n'a ka danga Riek Machar u y'a jira alamisa k'a fɔ u bɛ jɛ ka gouvernement kura sigi min bɛ u fila bɛɛ ka fanw fara ɲɔgɔn kan u ko n'u ma dɛsɛ kɔni sibiri u bɛ gouvernement in sigi san 6 de kɛra siya woloma kɛlɛ la maa filaw ka fanw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ Salva Kiir min ye jamana ɲɛma ye a ka siya ye dinka ye Riek Machar n'a ka siya jamana ɲɛma danga n'o ye nuɛriw ye u y'a jira k'a fɔ Salva Kiir jamana ɲɛma kun b'a fɛ ka jamana ɲɛma danga Riek Machar sɔngɔrɔ ma cɛ o yɔrɔ bɛ tabilala forobamugu la jamana yɛrɛ kɛlen kɔfɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 2 a kɛlen ka tigɛ ka bɔ Sudan jamana na ka k'a dama jamana ye 2013 sa fo kana se bi mɔ niw de bɛ ka tiɲɛ san 2016 juillet kalo la diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka sɔrɔnani do senfɛ jamana ɲɛmayaso dɔ sigira sen kan min ye fan filaw fara ɲɔgɔn kan tabilala forobamugu la Faba la Juba Riek Machar jamana ɲɛma danga n'a ka mɔɔw dɛsɛlen ye kusukusu kɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ sigikafɔ wɛrɛw de kɛra sa tɛgɛnɔ bilasira ka kɛ bɛnkan sɛbɛnna
na o bɛɛ ŋanzɛbɛ waleli de fɛnɛ kun gwɛlɛyalen kun do nka nin y'u kɛlen ka ɲɔgɔn faamu jamana ɲɛma Salva Kiir ko a bɛ a ɲini maa 190 fɛ minnu kɛmɛ k'u ka sow bila ka taa bisimila minɛ diɲɛserekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka yɔrɔ labɛnnenw na k'a sabu kɛ o sirannen do u ni kana tiɲɛ k'u bɛɛ ka segin ka taa u ka so ko fiɲɛ kura de tilen ye nin ye jamana kurani kunna Sudan du Sud ka yɔrɔ min bɛ yen ni maaw ɲugun bɛ o yɔrɔ la o ye marabolo ko ye marabolo minnu ni jamana ɲɛma Salva Kiir y'a yira k'a fɔ yɛlɛma bɛ don o taabolo la Sudan du Sud jamana kurani marabolo kun ye 32 ye nka jamana ɲɛma Salva Kiir ko a bɛ bɛrɛbɛn ka kɛ 10 ye ni nka marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen saba bɔ u danna Ruwenga Pibor ani Abyei mara o fɛnɛ bɛn de jamana ɲɛma danga Riek Machar n'a ka faamu bawo olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ Ruwenge mara ale ye marabolo min kɛmɛ ka olu ka siya nuwɛrlakaw ani jamana ɲɛma Salva Kiir ka siya dinkalakaw fara ɲɔgɔn kan o kumana yende fɛnɛ ye Sudan yɛrɛ tajima yɔrɔ fanba ye Salva Kiir b'a fɛ k'a kɛ a dama mara kɛrɛnkɛrɛnnen ye hakilina jumɛn de bɛ a la Salva Kiir jamana ɲɛma laban kana na fɔ k'a bɛ wasa don marabolo ɲɛmaya la ka jamana ɲɛma danga Riek Machar nga siya kɛ dengɛrɛfɛ mɔɔw ye marabolo kɔnɔ o de jɔrɔ b'olu fɛnɛ na Lesotho farafina jamana dɔ don ani Afrique du Sud jamana bɛ danna u ko farafina fa minnu ma ko Corne de l'Afrique farafina biɲɛkoloma jamanaw dɔw ko Afrique australe Lesotho ministre ɲɛma Thomas Tabane i n'a fɔ a kun laɲinina cogo min k'a fɔ juma février kalo tile 21 k'a bɛ bɔ k'a jɔ lakana tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a jaki k'a fɔ a furumuso saya san 2017 k'a dɔnyɔrɔ bɛrɛ o tɛna se ka kɛ bilen bawo jamana ɲɛma Thomas Tabane a bɔra Lesotho jamana da fɛ k'i kunda Afrique du Sud jamana kan a ka babu sentigi y'a yɛrɛ k'a fɔ a tan bɛ a ka kɛnɛyaw de jateminɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni a nɔgɔyara ko kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sira bɛ se ka d'a ma tuma min ko a na segin ka don Lesotho jamana kɔnɔ ne tɛ laɲini kɔni kun ye k'a fɔ juma février kalo tile 21 a bɛna jɔ lakana tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka jaki da kun k'a fɔ a furumuso ka saya san 2017 k'a dɔnyɔrɔ bɛrɛ jamana ɲɛma Thomas Tabane a furumuso Lipolelo Tabane su de yera san 2017 juin kalo tile 16 i n'a fɔ tile kelen a yɛrɛ ka fanga ta jamanadenw kɛlen ka danaya da ka kɛ jamana ɲɛma ye furumuso in kun bɛ ka segin ka na so de mobili la ni kisɛ kɛra a la wa ni furumuso in kun bɛ furusa danga fɛnɛ na o nka kalo fila o kɔfɛ Thomas Tabane jamana ɲɛma a ye muso wɛrɛ furu ko Mesaya Tabane o si bɛ san 40 ani san 7 la o de bɛ a kun bi kɔsada in de la sa lakana tigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli de taara bɔ a kan k'a fɔ furumuso kɔrɔ fa yɔrɔ yɛrɛ la nɛgɛjurukupe ka dɔ yera ye sɛgɛsɛgɛliw la nɛgɛjurukupe ka min ye furumuso kura Mesaya Tabane kumakan ye kabini o kɛra sa co wulila minisiri ɲɛma nɔfɛ n'o ye jamana ɲɛma Thomas Tabane ye a ɲinina fɛ a ka wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaya la a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ convention de tous les bazotos ABC o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ a ka wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaya la a kun y'a jira k'a fɔ a bɛ wala sɛmɛ nka don min don a m'o don fɔ o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ci aw ka ɲɛmadalu la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni aw na aw ni Musa Fɔnba bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ sani o cɛ ala ka waati wɛrɛ jira an na